Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Etianyari. Wablanan. Ko jogodi. Ko wawsa. E kakene ko sobe? Torotei. Basite. Ko kan. O de shia sinsi. Ko niame bobo. Bobo kan, koroboro kan, bamana kan, fula kan. Ko kan de bi shia sinsi. Mo mo ta ka koroboro kan, est-ce que vous savez ka koroboro? What you do? Amadafa di. Amadafa. So koroboro. Amadafa. Parce que atika kakando. Koni eni mo kan fodro abinyo ngo famu teliala. Ini mo me kangile fo. Ko abinyo ngo famu teliala. O do jakwa. Jakwa muna. Munu ni bateau là où. E be amene ba me. O famille liga tele explication bateau là. Ko tu fais me ba kali adam ne ko tu fais me. Ni bamana ngafo. Bamana ngafo. Est-ce qu'on a besoin de Bakari? Ay interpréter ta comptable. Voilà. Donc every move au moment. Never move au moment. Au fond aya ke tuwe. Oui tiens. Au fond en tout. Faut aya ke tuwe. Parce que kagenta fait ka famille. Parce que bamana ko tukubanchi, ali kalabanchi ulu me barola. Tukubanchi ani kalabanchi. Non, lu be me barola. Lu be me barola. Emuna. Yi parce que lu be me sanu ga nyoko ne. Ibi tuku kafo. Ala la kalabanchi aga fo. Na ko ni lu be me sanu ma nyoko ne. O me. Oko mulobali ani marabali lu se ka baroke. Lu tala nyoko yi. E to di. Marabali ni mulwali. Lu tala nyoko yi. Lu tala nyoko yi. Lu be tan nyoko. Emuna. Mugo maramara ani mugo mulwali iya yo abla ndano lu koni olu ekele ame uko fana ani zon ko dike signoué olu sera signoué muna fana nale ay abafo zondo ale be dogo de ka barake te abi na fo ko klogere ani nafigi o ti secrétaire olu secrétaire o abada klogere do ni be kuma le fe figi près nafigi adu we ke de bi ibi dende ko fo klogere yalo olu seka bene o seka bene voilà betene akubar bismillah ça va ko juguli ça va gafe ober bi abi do nyumena folo alamusa calcul juli octobre calcul woro samba fla ni mugani fla octobre calcul male ba kala do kalo a to ko bodo mali le Kalo wala bala sa do dala to kana moi de la solidarité ko de ñogon dem ale ni dankra fekele li kalo aywa d'accord bon ça nene jonne ñomene amina adam na no yere de amina adam na gafi ko no o yere de be esor ko na yaw aywa d'accord wa nga dam le sor ko di esor ale kuma le mi awdi mois de la solidarité, de la lutte contre l'exclusion au Betali Kambina ko no dem ale ni dankra fekele li kalodo o hukumu konna na chama cha fana nyamoko ni oye colonel Assimi Goïta ale kone de me docteur nta ganya shin gaukau oluma de me ko fole metallique fedmen la balobe ola fokata se kenya mina oluma ira ka fo mamunu koni mina ni de me ko fole koni soro makorobaw ale ni kenya so de me ko fole koni mina ta yenode esora le ka la selido ale bi ani esor to no confère pe jamana nyumo fla ni we Vladimir Putin ale ni Assimi Goïta ko ni ma fla ko ni ko bonya de kon be u fla bela ko ni yorola kanya shin nyokoma esor ale kala selido l'indépendant kala seli e jume somodana jona indépendant manamina o de ye moi jamana ko ni kon na mamunu no lu ko ni bena lenka dema koni takanyeshi mali ma sorokota fanfela la ni oye investisseur ya mokati na ecosystem ko lu koni e se fo milliard bisaba ani saba koni na bla mali aleka bolo koni ka wasa musaka ko koni meseka yakuba choko mina indépendant alibi ani abeto no fait yera ka fo États-Unis jamana nyamo kren ala ka kiri tila moko olu hon kemeka bamanchi wale keba ma duru ka olu koni ngoro bla koni mami sera ka ke sababu e ninka kuna foni koni di o mami se ka ke ka ni moko ko foli nun koni mina ko se fawar milliard saba aleni akunga fa kon bidima utoko fleni nam Issa Bar
Isaba. N'ale ko alias Isabere. O mana boy Abu Useifa alias Igo. O mana boy Iliasu Jibo alias Petit Kapuran. O mana boy Issa Jimaru. Ni be farfin. Fokata si Ibrahima Ousmane alias Boubou Chefou. Ni ma duro koni ko ni mo misera ka ke sababu koni ye ka kunafuli jonjon koni di se fa war koni na ko milliard saba kunafuli drone di kunafuli drone kunafuli jeli mi misera ka sababu ka ni ma duro nunu koni mine ka ma duro mine o kelengelen ma duro nunu ay ma fe ka fam ni e kelende fo wari bi dima woni a duro ya ga gele doni donc se fa war koni milliard saba aleni akunga fe obede ima avec mimi rabe be dollar war la be 5 millions de dollars indépendant leka la c'est lido ali bi ani indépendant beto no kon fe et la kana baliata fan fe la kon na 600 amta bayangara ka o lufe no yira ka fo ma kili ale koni bonana nina mugu jugu perendo koni senfe moko saba olu koni jokina sababu bora mina ka bu ma fen ko o koni o yelena mugu jugu perende ka wede kera sababu ni gana nini wale che jugu koni ane pana ali bi ani abeto no kon fe ko wara findila ka binani ani woro mun koni minen be nganya mugo fe ko sida mugo ka chide mun koni bora ko utara ma kuna foldi moko ma ko yala ko uka mankuni ko mun dogole me akofe ulu kere bobo ede ni ngal kontengo ko mankuni ko mun dogole ma akofe ka fo aya l'indicateur du renouveau ale kuma le me feminga o de ye ko ulika jo koni damnena ka nyashi mamunu olube ka sanumbo ko chejugu ko ni sanumbo chogo mini ayamara lente o konnana ko konsera ka sanumbo la keme aleni bisaba ani woro ko ni olu welela kalo woro bara wulika jo o konnana yira ka fonma ko folon ko luka sanumbo chogo kon kute sharia o konnana indicateur de renouveau ali biana beto no fait kalango hukmu konnana rentrée scolaire 2022-2023 lycée public be na fama ko Ibrahim Li ko olukoni kalanta o keni oye ka kuru damne kasro kalangem ne on kon tew bulu abe fomunu mako fourniture scolaire indicateur de renouveau ali ka la selido ali bi ani abeto no fait yura ka fo amta santé kalanso la sisa ni oye faculté des lettres, des langues et des sciences du langage ko oluka comité AM ni ko denka la fasal ton ko oluka ko kemeka barabla sebeno kon labe mi wakati mina ko sisa ko barabla sebon koni ko uye ab koni nwankiri folo indicateur du renouveau alibi ani abeto no kon fait metalike police o fokata se protection civile moko ma wakati mina iko sisa ko oluka ni fene blala strasia mina okonana fo mi makuka o militariser o hukumu konana ko ni kulu fla ko ni na sekata grève la blé indicateur de renouveau à l'égal la selido aywa indicateur nouveau ko fait le challenger angolaje ale ko no feminga o chake dambe ni o ye ko complexe industriel Sadasi SA ko oluka barakela do ko ni be oluka sarako konnana ku konbe ka million pisaba ani duru koni le jurube ni chakeda ko folen konina sabu ko do ka kalo shegi fokata se kalo tan ani fla o jurudo koni ni chakeda ko folena ko wale non koni damnena kamni samba fla aleni mukan wakati challenger aleka la selido bi ani challenger beto no kon fait metalike gawkaw olufe e panguru mini ale koni bina dogokun konnana ko sega kelaw koni blala kata wakati mna ko kata anya ini kanya do mune kra sababu ini panguru ko folon koni bina challenger ale ka la selido ale biani challenger beto no fait énergie du Mali ale jama koroni oye Umara Barou Jarae ko ale koni nomena ka ke PCA koni Soma Pep SA o konna ola challenger ale ka la selido challenger d'abri angale reflet d'Afrique laje reflet d'Afrique akodi alef maleno femika o de ko ekolta ko nin kera cheno akani kera mali fan chama fe ko nga ko akera gela ko nin konna na ka sabu ko wakati ka gela kera gela ire école de somo oludala reflet d'Afrique ale ka la selido le sphinx ale mouveau sphinx mi fo sphinx maneno ko chebanika olufe no
métallique ko échange de tir koni kera bandi do alini polisi do koni ni ñokonche wala kon sur la famille fe ko ni ma ko fole ale koni ngwe ale braqueur de ko wa ko braqueur juguma yere kon do ko nga kalabankoro lu commissariat koni ka wuli ka jo kon sera ka ke sababu ni nga ma ko fole koni mine ko nga sani akoni ga mine ko marfachi koni bora ala sensi ale kala selidu aywa amo kuncheno na sera ali polisi sisa ali ko jugula kala sera polisi ay mo échange tir bora mi ngonna ko ni ale do fongo sera polisi e di yere ni fo bijo ka ke chefari ama chi ngona no yanda ni ngoni ni zoni manga boka sola amanga boka sola ka boka sola esa ka nga do ka sola la nunu do ka nga exécuter de ou d'accord non ba fo droit de l'homme o tseke ke tan fo droit de akata ka sola ka kiri folo na kiri la ke kiri ko fo ga exécuter parce que droit de l'homme ka chance sande droit de l'homme ko nunu ko ni wara jo wakati mna wuli ko defo ba ke chokoti o do sino jamana mu yara ba fo droit de l'homme peine de mort ko bo jamana wuli rebe ma fa Amérique ma fa Iran bi ma fa Corée bi ma fa olu jamana ko folo ni fenete ka droit de l'homme yagu yaunga ne ba ko do voyo olu bi munke olu bo kanga hal cour pénal international américain ko olu tala mais olu wa njagu ya dola ndaro biso mare na to gube kala mais do che veleka américain ma do exécuter o ba kede ndaro biri do wa do men olu ba biri fo ba fo de ki ka sa to ko che ko sana ka sa ko aba fe pa ka pasteur kana no ka nyoko info voilà ay o ni ka fana ya jere angi glowa anga jura kay la gi glowa anga posene de kilawa anga mugu de chilawa de ba so ya sabala jumene kadi e ma ede ay men bela mar fakate lew iba fo ga ke kula fay ko ma bela ke tele ko tele oui la tu babu no ngani ko ha limbe ha ke ko droit ta façon de mourir tu choisis kabako tu babu je connais de bon comme kanga fa bon fa choko chama de ve de bala je anga ke choko mina mun kadi wodu fo bon angi dlo ka juro e kana ko pandi anga jo ka muchila anga pikir kila bisa don ayi pikiri be souffrance ba de bola voilà ali ni juru don kana abino bana na tellement yeki sadi abino bana wi ni ka volonté mun kadi ye labana yanni ni ka bo ibo fo e ka chema fo ka le pasteur so ko ale ba fa ka pasteur kana si alia aya mo laba mo e bizikite do bula ko malu ko geda ko ale ba fa ka golwas kele na ba ko mi folo sigati golwas alo golwas de ko kele na ma ya da ma après ya mu jall oli de mo laba mu ciro ya malile che wallahi no ayo mi go bank mamina amu go bank ya dajigi prof bon ça va faire comme Etienne yale e ma foye ko e ba mana de we e ba mana we markade e maragadi e be maraka kan fo donc e to ko je ay o fane o ya fo sam ko ko mu to ma dafa me na ma dafa to ka je do ba mana kan do aya mu ma dafa do ba je o do ba je ba mana kan do kana ta yoro ya aya ade ko ne ko do ba mana kan me ni ngoni mbodo mu ma dafa to ka je ko ngoni mbodo nete maraka kame ate maraka kame d'accord sina mi nyiniga ibi kamundo malila kando fone ngame ka don chodi e marka kan ko boro kan ibo bola ko e marka ne ko boro to fone flakambi bozo kambi bobo kambi nyanga kambi tamashek be Ajor. Akacha. Bon, mon on est reconnu sur le papier, ça fait 13. 13. Afo bamanangana. Moun la donné nous jamana. Moun la donné quand diamant la donné de mais moun donné voilà ka ke gafe ka do seben kono o itan sabai voilà o itan sabai o tan sabai kan de bi fo anga télévision nanga radio bala o ortem ani radio mali ya famu o kan tan sabai fana o be asigidem be we sigidem kala alphabet o de sigidem kala o kan tan sabai fana o balu kalanka akono ka balu kalanka akono balu kalay bodo chokoba mu garta ko soro kata ko la o bulu kalan o le balu kalay ale ne alphabétisation fo te kelen voilà donc obé calcul bi kala lettre bi chevala et bi sega livre yara bala gafa yara de le maintenant et comme il y a photo mina tan sabani
Il y a le Bambara qu'on appelle Bamanakan. Il y a le Bobo qu'on appelle Bomu. Bomu. Il y a le Doroso qu'on appelle Bozo. Oui. Il y a le Dogon qu'on appelle Kado. Il y a le Peul qu'on appelle Fula. Il y a le Hassania qu'on appelle le Mor. Oui. Ok. Il y a le Mamara qu'on appelle le Maninka. Il y a le Malenke ou le Manigakan. Il y a le Soninge ou le Sarakol. Il y a le Songoy ou le Sorai. Il y a le Senufo, le Minyanka, le Tamashek qu'on appelle les Touareg. Tamashek et le Hassonke. Voici les 13 langues reconnues par l'État du Mali. N'y Tanzaba Misegakan, Bamanakan, Bobokan, Kadokan, Fulakan, Araboukan, Minakakan, Minyankakan, Ani Sonikekan, Yame, Koroborakan, Senufokan, Minyankakan, Ngo Minyanka, Folo, Ngo Manikan, Manigakan, Ani Minankakan. Au Canada, confondu Kafone Segrakande. Ani Tamashek-kan, Ani Kasongekan. Nous, les Chia Belebelba, Ani Kam Belebelba, Mundolendo Malila. Geli Kante, Numu Kante. Voilà. Geli Kante. Mais et Dogono Kanfona. Et Néo Fougue. Dogono, Ngo Kado. Attends, frère, bon, et c'est ça. Jogorome Kandu. Jogorome Kan, ou vous la Kandou. Vous la Kandou. Jogorome, vous la Kandou. Voilà, Jogorome. Non, ni est Chiaota. Ni est quand au monde, le China au Béo, tout couleur Béo, à mon faux. Fembéo, Somono Béo, à mon faux. Donc, ni Taro fait. Chia Chama Béo, mon Farafara. Mais quand Muntara au denier. Quand mon dollar de mon chama fait mon foka tcha. Voilà, au dos. Sinon, d'orebe, Somorokan et Bodon. Somorokan. Bozokambe, Somorokambe. Jokramakan ou les Fulakan. Donc, il y a. Mais maintenant, j'ai terminé à ir à Kadokan de Gachani Kambe. Kadokan, allez dialecte de Gachani Kambe. Et c'est que c'est qu'il y a un cadeau flyer aussi que le niveau de Nyongan. Nous va faire que Nyongan faut que vous flaquez. O jatemene fana kelen ya ira ka Mali la kanna kan sababe o folendo ka chani kambe e o kan sababa fana ti fo Mali la de abe fo jamano do moment munu wa bu fo la bamana kambola bamana kambe fo segu abe fo kulikoro fo bamako otea abe fo Mali to la mais abe fo ka wara yoro mi na segu kulikoro bamako maintenant o bamana kan kelen ni tara Côte d'Ivoire ni tara la Guinée ni tara Sénégal ni tara Sierra Leone Gambie o bamanankan e bosor ni tara ba fo bamanankan o jula aflakan abe fo Mopti abe fo Kay Famela ani Tombouctou yoro dola mais ni bora ni tara Sénégal flakan fe abe fo ni tara Cameroun Éthiopie Djibouti Tchad o ba fo maintenant asabana o Koroborakan fana ni abe fo Tombouctou Gao Mopti mais ni bora Mali la ni tara Niger ni tara Nigeria ni Benin Koroborakan bifo o b'a fo Zerma o b'a fo ni tara Togo Benin o b'a fo Dendi ni tara Nigeria o b'a fo Zerma mais ni tara Mali o b'a fo Koroborakan a nanna ye jumɛn Soningakan a bɛ fo Mauritanie a bɛ fo Sénégal a bɛ fo Mali donc maintenant mais jateminɛ y'a yira fana bamanankan o de kan mun bɛ fɔ Malidenw fɛ ka ca Malidenw yɛrɛ bɛ jɛra kan mun na ka taa ni kan bɛɛ ye o ye bamanankan ye n'i ye mɔgɔw sigi 100 50 ni murumuru 5 bɛɛ bɛ bamanankan fɔ 39 b'a fɔ a ɲɛma 53 b'a fɔ k'u mɔgɔw ɲɛna ye fɔ pour que ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn ko mɔgɔw ɲɛ faamuya donc tel que ne filɛ ne b'a fɔ n t'a fɔ ka ɲɛ n bɛ mɔgɔ ɲɛra n'o bɔra ko fulakan de bɛ na fulakan n'i ye 100 da 10 ani murumuru 7 Mali la u bɛ fulakan fɔ n'o bɔra ko dɔgɔnɔkan ko olu ka ca kan yɛrɛ ka ca n'i ye 100 sigi k'u 6 ani murumuru 9 o bɛ fɔ n'o bɔra kɔrɔbɔrɔkan 6 ani murumuru 3 n'o tɛmɛnen kan sarakolekan soninkekan 6 ko ninnu de ye kan minnu bɛ fɔ caman ka tɛmɛ tɔw kan mais nin bɛɛ la
anga baraka kan o ye tubabu kan nazara kan jamanaden ye o de ta ka kɛ an yɛrɛ ka barake kan pour que n'an bɛ se ka jateminɛ kɛ ka baara kɛ aw ni jamana to an b'a sɛbɛn nazara kan na ou an b'a fɔ nazara kan de la mais n'o bɔra la la langue qui s'est imposée comme langue de communication, langue de commerce et de développement entre les Maliens, ça c'est le Bamana. Voilà, on va faire quoi de fouiller. Ah, famille. Ni va faire que faut faire il va en faire il y en a un qui m'a dit. Bon, quand nous faisons, ni à déterminer, région Benaka Kando, Malila. Oui. Région d'Obi, quand il y a partage, par exemple, Bamanaga, oui, c'est beaucoup le Koro Bamako, avec faux Agnelendo, Kai, oui, Sonika, Anitou couleur. Nitara, Sikaso, Senufo, Ani, Mianka, il y a femme. Nitara Moti, Fla, Ani Korobro Nuboka. Nitara maintenant, Tombouctou, Korobroka, Ani Flaka, Ani Arabuka, toi c'est Tamasek. Donc au camp il y a le moment au chocolat. Il y a famille ça. Donc on va faire quoi le fouiller bi. Wa soro wanya mi ne be bamako. Asoro wanya mo du me. Abebe foya. Abebe foya. Abebe fo bamako. Kana fo ça. Abebe foya. Abebe foya. Awo. Abebe fo jodi. Akambe foya. Akambe foya. Allahu akbar. D'accord, on va fouiller niche. On va. Kambe wati wore. Merci. Puissance et performance. C'est ce que vous obtenez dans chaque pack de détergent concentré Soclean. Puissance et performance, l'essence du Paris Saint-Germain. Avec la concentration